Mifa production ni ondu tele kanubaga belajile oni yansuma au bisimila au ka jemukan keneka no ye dulu jemukan akun kera fama yinga nyinete korolen ko ni professeur Eric Jackie ni nale de binyo soro ni kenenka ambale de wule sangani awakati belajile la ni jemukan na nyoni angado anga babu kono ame professeur Eric Jackie toino aka ofu ni wotemena ame sorogado babu yere kono professeur ini yantuma somo veri salmata bas fete somo wakene tarose amala tanu bashite nse awredun ambe alatan an ñongon soro bi plateau kan o donc kangana ya iko kangana baroke awo o nga foli be yani nga kuma damne nga foli be an laje bagaje kulu cɛ ani muso demsen ani mɔgɔkɔrɔba minnu b'an laje la Mali kɔnɔ Mali kɔkan nga foli ani tanu bu u bɛɛ lajɛlen minnu b'an laje Mifa production sanfɛ ale ni Ondu TV sanfɛ nga foli bu bɛɛ lajɛlen inche ka foli la professeur an wele basite me fe anga kuma bi siuni kan puisque anya jate mine ka fo ika kuma fota ka ca horoscope de kan nga ka suma kosebe ka to ka ida do siuna yelima u be soro mun fe be fe ka sin namba damne bele yere la o me sin foloi ika se ka wala wala likai wala samse ka nga famiyali soro tudu sanata ika o ɲininkali jala ye sin tiɲɛ ne ka kuma ka suma sin kan parce que ne ka ko ka ca ne ka ciw ka ca ne ka baara bɛɛ bɛnnen tɛ dolo baara ma ne bɛ baara wɛrɛ de kɛ ne ma dugu mana jɛ ne bɛ soli ka bɔ de taa n ka baarakɛyɔrɔ la donc o de b'a to temps ka dɔgɔ ka se ka kuma sin ninnu bɛɛ kan donc nka ni i y'a kanu an ka kuma kan baasi t'a la an bɛ se ka sinw ta an bɛ kuma sinw kan nka sin kelen an bɛ a daminɛ bele la an bɛ se ka bele fɔ i ye an bɛ dan bele ma bi bi baro kɔnɔna na question i ye question fɔlɔ min di an bɛ question fɔlɔ jaabi ni bele mɔgɔw ye bele cɛmanw bɛ kɛ cogo di bele musomanw bɛ kɛ cogo di i y'a ye donc hakɛto bele o tɛ sagajigi ye o ye sagajigi ye ok baasi tɛ o ye sagajigi ye o ye buruju so fɔlɔ yɛrɛ ye donc an bɛna ye olu de bangena mars kalo tile 21 ka taa bila avril kalo tile 20 na voilà mars kalo tile 21 avril kalo tile 20 an b'o jate bele mɔgɔw fɛ ninsodenw donc nka i bɛna ye dɔw ni i mi i yɛrɛ sɔrɔ nin kɔnɔ o kɔrɔ b'a yira e bi bɔda yɛrɛ de la e ka o kɔrɔ b'a yira tile tun b'a fɛ ka don toro mɔgɔw fɛ yen nɔ kuma dɔw la san dɔw la dɔw i b'a ye sin dɔw bɛ n'u yɛrɛ sɔrɔ toro kɔnɔ sin dɔw bɛ n'u yɛrɛ sɔrɔ bele kɔnɔ maintenant fo dolo dɔnbaga jɔnjɔn de bɛ se ka o mɔgɔ ninnu bɔ fili la a bɛɛ tɛ dɛ donc kuma dɔw la san dɔw la i bɛ taa sɔrɔ i bɛ bɛn dati dɔ ma i ye bele ye mais san bɛna tɛmɛ ka se ka san 5 san 6 ɲɔgɔn kɛ e o dati kelen bɛ mɔgɔ min na i b'a ye o nana bɛn san min ma i bɛna ye a tigi dɔw bɛ se ka taa yɛrɛ sɔrɔ toro kɔnɔ donc dolo calendrier de bɛ lajɛ o wagati k'a lajɛ n'a sɔrɔla e bangena san min na tile tun bɛ toro mɔgɔw de fɛ yen walima ni tile tun bɛ bele mɔgɔw de fɛ yen n'o tɛ nin dati n ye nin dati min f'i ye mars kalo tile 21 avril kalo tile 20 donc i bɛna ye o ye buruju so fɔlɔ ye donc buruju so fɔlɔ an b'a daminɛ dolo jumɛn de bɛ olu yɛrɛ mara fɔlɔ dolo min bɛ olu mara mardi don dolo de b'olu mara ni an b'a fɔ mars tarata tubabu b'a wele tarata dolo tarata dolo de bi bele mɔgɔw mara donc o dolo in a bi planète jugumanw fɛ planète dɔw bɛ yen nɔ olu ye planète ɲumanw ye planète dɔw bɛ yen nɔ olu ka teli planète dɔw bɛ yen nɔ olu ka suma mais planète maléfique a bi olu de fɛ o ye dolojuguw ye n'a fɔra ko dolojuguw don o kɔrɔ t'a yira k'a fɔ a bɛ mɔgɔ minnu mara olu ka jugu o kɔrɔ b'a yira de a lahalaya dolo yɛrɛ lahalaya kama sɔrɔ tasuma de don tasuma so fɔlɔ de don tasuma ye 3 ye dolo kɔnɔna na mais tasuma so fɔlɔ o de ye bele mɔgɔw ka tasuma ye min ka jugu n'a bɛɛ ye ayi tasuma so fɔlɔ min ka jugu n'a bɛɛ ye o n bɛ nana bele ka tasuma ma jugu kosɛbɛ parce que n'i y'a ye mɔgɔ an bɛ tasuma minnu ɲini ka an mago ɲa la ka tobili kɛ ka tila k'a faga ka te wuli ka tila k'a faga donc o tasuma qualité de ye bele mɔgɔw ka tasuma ye tasuma kami donc o de la i b'a ye i mago min na jɔ tasuma na n'i y'a ɲini ka i mago ɲa la n'i tilala i b'a faga o de la i b'a ye bele mɔgɔw bɛ janfa ka caya
fɛn min ye an mago ɲɛ an tilala ka jigi ka k'o faga an mago ɲɛnen kɔfɛ an ma tasuma an ma janfa kɛ yan bele mɔgɔw a b'u janfa cɛw musow u ka janfa de ka teli a b'u la yɛrɛ de fura foyi t'u la a b'u la ninnu bi mɔgɔ kɔnɔjɛlenw don bele ye mɔgɔ kɔnɔjɛlen u bɛ da mɔgɔ la u ka jateminɛw fanga ka bon bon ni u sɔnna i ye i b'a ye olu ti kalikiliba kɛ quoi mɔgɔ kun tilenna mɔgɔw don u ti kalikiliba kɛ fɔlɔ aw ka jɛɲɔgɔnyaw la parce que olu kɔnɔjɛlen don cogo min na olu fɛ bɛɛ kɔnɔjɛlen don o cogo kelen na bon o de la mɔgɔ caman bɛna gɛrɛ bele mɔgɔw la u bɛ fɛ k'u servi n'u mago ɲɛnabɔ la dɔrɔn u bɛ taa n'u mago ɲɛnabɔ la dɔrɔn u bɛ taa i m'a faamu donc bele bɛ nin cogoya in de la o de la a bɛna fɔ ninso adamaden bɛɛ nin b'a janfa ninsodenw don u ka janfa ka ca u ka teli bon olu ka teliya in fana a ka ɲi u la fana parce que ni k'u ka teli i b'a dɔn pour que i ka adamaden yɛrɛ dɔn i bɛ don carte du ciel yɛrɛ de kɔnɔ quoi n'o tɛ bele a foroba kumaw de bɛ ka fɔ nin cogo la tantɔ foroba kuma ninnu a bɛ tali kɛ ni bele caman fana ye n'o tɛ tant que carte du ciel de ma dɔn Mali la yan nɔ ne yɛrɛ kun bɛna i ɲininka o la n ko an t'o dɔn Salimata carte du ciel n bɛ ka o min f'i ye o ye o étude c'est tellement approfondi et dolo n'i ye dolo ta k'a lajɛ dolo livre minnu bɛ yen nɔ bele mɔgɔw bɛ taa toro mɔgɔw bɛ taa i n'a fɔ n filɛ nin ka min kɛ sisan o ye dolo i n'a fɔ prémandé niveau de c'est comme gafe belebeleba de bɛ yen nɔ ka sinw bɛɛ ɲɛfɔli kɛ sin bɛɛ kan o ye a daminɛ de ye mais a kuma minnu bɛ fɔ aw k'a lamɛn n'a y'aw basé a kan a bɛ se ka aw bila fili kɔnɔ fana parce que tant que i ka ko ma sɛgɛsɛgɛ k'a sɛgɛsɛgɛ yɛrɛ ka e bangena wagati min na dolo min bɛ k'i ka garisɛgɛ ko fɔ o dolo kun sigilen don so jumɛn kɔnɔ e ka bana so dolo jumɛn de bɛ yen nɔ k'i ka bana so fɔ e ka furuso furu koɲɛw dolo jumɛn de bɛ yen nɔ k'o ko ɲɛfɔ mais mɔgɔ min bi yɛrɛ bɛna se k'a f'i ye ko i ka furuso nana bɛn nin so in de ma o de ye carte du ciel ye o de dɔnni hali i bɛ carte du ciel hali i bɛ mɔgɔ min sɔrɔ min bɛ se ka interpréter ne tɛ se ka mɔgɔ yira Mali kɔnɔ ko min bɛ se ka interpréter comme il faut a interprétation o fana y'a damana kalan de ye donc dolo mana sigi cogo min na k'a bɛɛ interpréter o de la i mana ye dolo kuma man ka ɲɛfɔ ka se adamaden ka dakan sira man ka ɲɛfɔ ka da miniti 20 walima miniti 10 a ka ca ni o ye o ka dɔgɔn fo ka taa fɔ ka dɔgɔ hali miniti 30 ka dɔgɔ i y'a faamu donc dolo kuma adamadenya e yɛrɛ k'a jateminɛ ka planète ninnu bɛɛ ta kelen kelen k'a bɛɛ ta kelen kelen donc i ka deuxième maison kɔnɔ ni dolo in de nana sigi yen nɔ a bɛ nin de fɔ i ka dakanko la donc i k'i kɔlɔsi ni bana in bɛ se k'i sɔrɔ don nataw kɔnɔna na parce que ni dolo in dolo jugu de don a nana sigi so min kɔnɔ a bɛ chute la o so kɔnɔ maintenant dolo bɛ kɛ exaltation na so dɔ kɔnɔ a bɛ kɛ exil la so dɔ kɔnɔ a ka so yɛrɛ ye so dɔ ye a bɛ kɛ chute fana na so dɔ kɔnɔ mais dolo minnu bɛ e ka carte du ciel kɔnɔ a position ye position jumɛn ye nin dɔɔni nin ma nɔgɔ dɛ n'an donna mais tagala ɲɛfɛ an bɛna se ka a décortiquer jusqu'à ce que mɔgɔw bɛna se k'a faamu parce que foroba kuma caman bɛ ka fɔ mɔgɔ caman yɛrɛ ɲininka nin wagati laban in na ko u ka dolo tamasiyɛn na ko kuma min bɛ fɔ olu kan k'o tɛ olu la o tɛ se ka kɛ la o a bakurubaw de bɛ ka fɔ puisque mɔgɔ caman suguya de don mais bɛɛ n'i ta kɛcogo de don sin kelen na très bien bele ka ca ni bana si ye y'a ye donc o de la ni an nana o ye i bɛna ye mɔgɔ telimanw don marisi de b'u mara tasuma de don o de la bele mɔgɔ ni a cɛman n'a bɛ fɛ ka ko kɛ ni a y'a jateminɛ n bɛ fɛ ka don nin ko in na a ka don a la olu kan ka risque ta kuma dɔw la mais a caman na n'u bɛ fɛ ka furukow kɛ i bɛ taa sɔrɔ n'u sara mɔgɔw la k'a fɔ ko karisa bɛna n ka ko ɲɛnabɔ ou bien n balima in bɛna na kuma ni ye n'a tigi ni i yɛrɛ bɛ dɔ la tant que ni i yɛrɛ ma wuli fɔlɔ ka ko daminɛ i b'a ye a ko bɛ lagosi de donc u yɛrɛ ka to ka risque de ta dɔrɔn k'u don ko la n'a ɲɛna u don n'a ma ɲɛ a ka ɲɛ o dolo in de bɛ plan marisi de bɛ olu favoriser a ka taa ɲɛ ni sira in fɛ ok wa ka risque ta ɲumanya sira de ko don awɔ n y'a faamu voilà ka risque ta olu la donc i b'a ye
mɔgɔ minnu don u dusu bɔ ka di mais ni u dusu bɔla dusu ti bɔ ka taa yɔrɔ jan quoi u bɛ kɛlɛ kɛ u bɛ mankan wuli n'u ka mankan banna o y'a bannen o y'a bannen n'i bɛ fɛ bele musoman min bɛ yen mɔgɔ min bɛ yen n'i ka cɛ ye bele ye muso minnu bɛ yen n'u ka cɛ ye bele ye n'i bɛ fɛ ka s'a la n'i bɛ fɛ k'a dɔn bele mana fɔ k'i ka dan yɔrɔ min na dan ye kana fɔ i bɛ bele sɔsɔ a ta kamasɔrɔ bele fana ka hakilinaw ka ɲi kosɛbɛ mais kana fɔ a ye nin fɔ min man di bele ye a tanna o ye vengeance de ye cogo di m'o faamu ɲagarilabɔ k'i ɲagarilabɔ a la bele k'a fɔ e ye ko ou bien ko dɔ ka tɛmɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ min ye a dusu bɔ o mankan nana ban wagati wɛrɛ e y'a dɔn ko nin ko in de bɛna a tɔɔrɔ i bɛ tila k'a fɔ i b'o ta k'a fɔ a ma walasa a dusu ka bɔ non o man di a ye o de la ni bele ye cɛman yɛrɛ ni a kan'a fɔ i b'i kuma fɔ a ma jama na ni ɲɔgɔnlafaamuya bɛ a fɛ ka tɛmɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ i kelen a kelen bele cɛman wele ka kuma a fɛ o de ka jugu a ma o b'a faga kan'a fɔ ko i b'i a don i ɲɛnada fɛ ni diyagoya ye bele cɛman ɲininikɛlabaw don quoi u bɛ ɲinini kɛ kosɛbɛ wa u cɛsirilen don musomanw don olu tɛ ten min nana o min nana ni y'a cɛmanw ka côté ye a la kuma caman i bɛ taa sɔrɔ u ka denmisɛnya kɔnɔna na u ka benniw an'u ka banani caman ye kunkolola choc ye ɲɛdaw bɛ bɔsi kuma caman kulo ani nun fankelenw bɛ bɔsi tellement que olu ka teli de patience ba t'u la quoi n'i b'a fɛ ka bele dala ɲini a fɔ ko n da fiyɛ n da fiyɛ a kɔni bɛ ko o ko kɛ k'a fɔ o da fiyɛli kunpan de tɛ to ale la fana quoi a bɛ ko o ko kɛ i k'o fɔ a ye ou bien ni i k'a fɔ a ye ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka nin ko in f'i ye o mais an k'a to dɔɔnin na quoi fɔ kuma ma se non i ye kala don a tolilen na n'i m'o fɔ a ti lafiya quoi bele cɛmanw bɛ tan nɔ bele musomanw na e bɛna dɔn cogo di ko bele musoman nin ye bele musoman ye i kan ka se a ka kow kɛ cogoya la i bɛna mara cogo di donc bele musoman olu yɛrɛ caman ni cɛw tɛ bɛn ka kɔrɔ olu caman parce que olu ko safurula n bɛ fɛ k'a fɔ u caman ni musow de tɛ bɛn ka kɔrɔ quoi bele musoman ni muso tɔɲɔgɔnw de tɛ bɛn ten kosɛbɛ parce que ale b'a fɔ ko musow tɛ mɔgɔ tilenlenw ye o de la i b'a ye ale kɛ ka teli k'a gundo kuma yɛrɛ fɔ cɛ ye ka tɛmɛ muso kan muso qualité min fana don o fana tɛ ɲagarilabɔ fɛ kuma bɛɛ taa ni ka segin ko kelen kan o man di bele musoman ye bele musoman fana ka teli mais bele musoman parce que ni e farati ale b'a fɔ de ale bɛ e ye de k'a b'i mara n'i b'a fɛ ka fɛrɛ bele musoman ma o mara in kɔnɔna dɛ e k'i to o kɔnɔba in hakili kɔnɔna na i yɛrɛ hakili kɔnɔna na i k'a yira la wa i bɛ ka mara de même si n'o tɛ hali n'o tɛ walasa aw ka se ka ɲɔgɔn faamu voilà i b'a kɛ fɛrɛ ye ok bele musoman n'a kɛla i fɛ reproche ba ninnu n y'o o yɔrɔ in f'i ye i b'i hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ mun de ka di ale ye fana ka to ka n'i yɛrɛ fɔ a ye cɛ ni karisa ye mankan kɛ tan n ye ci d'a ma n wulila ka nin mankan in kɛ tan nɔ i b'i yɛrɛ fɔ i ka action n'i y'o fɔ bele musoman kɔrɔ a dabali bɛ ba i la donc a b'i kɛ ŋanaba ye o de la i b'a ye kuma caman bele surasiw ka di bele musomanw ye hali a ka di olu yɛrɛ fana ye baara kɔnɔna na surasiya ka d'u ye kosɛbɛ cɛya walew olu ka d'u ye mais mɔgɔ minnu don n'u sɔnna ko min ma u sɔnna a ma mais n'u banna ko min fana ma u banna a ma o kelen don awɔ mɔgɔ min don fana i bɛna ye u ka foyer kɔnɔ furuso kɔnɔna yɛrɛ la donc yen yɔrɔ ninnu de la kuma caman fɔɲɔgɔnkɔ bɛ se ka tɛmɛ bele musoman na a cɛman cɛ o y'a ye cɛ b'a faamu quoi furu kɔnɔna na toujours mankan ni kuma misɛnninw kana bele kulokɔrɔla tɔɔrɔ ni kuma ye surtout dusukasi kuma dimi kuma ninnu k'a kɛ i n'a fɔ i bɛ dimi don a la o man d'a ye ale bɛ bonya de fɛ n'i y'ale bonya a bɛ ɲɔgɔn faamu a ka furu bɛ mɛn si la bele musoman
nka yalima n'a ma ni gɛlɛya ninnu ka ca u yɛrɛ ka to ka di ɲɔgɔn ma wa fisa ni mɔgɔ wɛrɛ sin furulen o fana tɛ ɲa la ni bele fila dila ɲɔgɔn ma n'u fila futunana ɲɔgɔn kɔnɔ n'u fila futunana ɲɔgɔn kɔrɔ kelen bɛ kelen jogi awɔ kelen bɛ kelen jogi parce que u fila bɛɛ na bɛn tasuma ma tasuma jikalan fila tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ voilà u fila bɛɛ na bɛn tasuma ma bon o la hali bele fila bɛ se ka furu ɲɔgɔn ma yɔrɔ min na fo n'i donna quartier du ciel kɔnɔ k'a sɔrɔ nin bele in ka furuso kɔnɔna na ni dolo in de bɛ ka a ka furuso kuma ɲɛfɔ o dolo in ka ɲi bele cɛman ka quartier du ciel kɔnɔna na i na n'o fana ka furu ta so lajɛ k'a sɔrɔ ni dolo in de bɛ ka a ka o fana ka furu ko fɔ donc n'a sɔrɔla olu furu ninnu olu dolo ninnu compatibilité b'olu ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ se ka di ɲɔgɔn ma o siraw fana fɛ parce que dolo yɛrɛ ye quartier du ciel de voilà min ma lakodɔn dɛ min ma dɔn dɛ dolo in yɛrɛ o de ye donc o fila la parce que o de la i bɛna ye bele dɔ bɛ yen nɔ a kun ka kɛnɛ kojugu bele dɔ bɛ yen a kun salen don kojugu i t'a dɔn yɛrɛ ko i tɛ d'a la yɛrɛ ko bele don i y'a faamu donc dolo quartier du ciel kalan n'i ma se o ma i bi bele bɛ kɛ kelen alors que bele ka ca ni banaasi ye bele dɔw bɛ yen u tɛ se kuma na yɛrɛ baasi tɛ o kɔrɔfɔ faamuna ayiwa hali bi an b'a ladɔnniya k'a fɔ k'aw bɛ dolo jɛmukan kɛnɛ de kan ni professeur Eric Jate de bɛ ɲɔgɔn bolo min welela n'ale de bɛ walawalali kan ye dolo kan ka da wagati ni a cogoya kan an bɛ kuma bele dɔrɔn de kan kuma kun fɔlɔ o bolila o kan doni a nataw la an da bɛna se sin wɛrɛ ma ni o ye toro ye fo ka taa se a sin 12 bɛɛ ma professeur n bɛna i fan fɛ tuguni ɲininkali filanan o ye turabu ye a ka suma i ka se ka kuma turabu kan n bɛ fɛ i da ka se o fana ma i ka ɲɛfɔli kan ye o kan turabu côté jumɛn turabu an bɛ baro kɛ turabu kan an bɛna don turabu kɔnɔ n'ala sɔnna ma mais an bɛna baro kɛ turabu kan n'o de ka di ye e yɛrɛ b'a fɛ an ka don turabu côté jumɛn na an ka baro k'o kan fantanyaw bɛɛ garijɛgɛ ko ka d'an ye nka n'i y'a mɛn i bɛ garijɛgɛ ɲini i ka kɛnɛ de i ka kɛnɛ foyi tɛ kɛnɛya bɔ an t'a ko ye bana sira Salimata ni an nana don turabu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la bana ko la donc turabu bɛ bana fɔ mɔgɔ ye turabu sɛgɛsɛgɛli bɛ se ka bonya f'i bɛna don turabu labo kɔnɔ k'a lajɛ bana nasugu min don donc n bɛna n da don o yɔrɔ in na n bɛna dɔɔni fɔ a la Salimata n ka turabu kuma ka suma kosɛbɛ n ka turabu kuma ka suma nka bi n bɛna don turabu kɔnɔ a bɛna turabudala caman nafa kɛrɛnkɛrɛnnenya la turabudala minnu bɛ k'a daminɛ sisan nɔ a bɛna olu nafa hali minnu b'a la a mɛnna o bɛna caman faamuya bana kɔnɔna na bana lajɛli la turabu kɔnɔ Salimata n'a nana turabu lajɛ i bɛna ye anw yɛrɛ fɛ bana ye 3 ye turabu kɔnɔ bana ye 3 ye turabu kɔnɔ o ye bana 3 jumɛn ye mɔgɔ bana ala bana jinɛ bana mɔgɔ bana o ye jumɛn mɔgɔ bana o sirilen don dabali la mɔgɔ bana o sirilen don dabali la ala bana o ye ala latigɛ o ye ala latigɛ mɔgɔ nɔ tɛ jinɛ nɔ tɛ a wagati sela a kɛla jinɛ bana o ye jinɛ bana ye i yɛrɛ tamatɔ tala don fɛn dɔ la o de la bɛ fɔ sufɛ muso kɔnɔma ka fitiridafɛ yalaw dabila ani tilegan dere fɛ i ni mɔgɔ dɔw fana bɛ se ka bila ɲɔgɔn na u bɛ se ka jinɛ bila i kɔ mɔgɔninfin yɛrɛ ka jinɛ bila i kɔ mɔgɔninfin yɛrɛ o b'o bila i kɔ donc a b'i ka fɛn bɛɛ tiɲɛ a bɛ kɛ bana y'i la donc mais o ye bana ye jinɛ bana ye min ferekelen don mɔgɔw la mais n bɛna a f'i ye i bɛna a faamu ni i bɛ fɛ ka bana ye qualité jumɛn ye turabu kɔnɔ e bɛna mun de kɛ i b'a ɲini ala fɛ ala ne bɛna nin ko in de lajɛ ni karisa ka ni bana ko in bana in ye bana qualité min ye mɔgɔ bana don wa jinɛ bana don wa ala bana don wa i b'o ɲini ala fɛ i b'i ka tamasiyɛn da mais nin b'a yira k'a fɔ e yɛrɛ b'i turabu dɔn i bɛ dɔ dɔn a la i kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ i y'o olu bɛɛ kɛ ka ban i donnen don turabu kɔnɔ voilà donc i ka hakilina yira ala la i b'i ka turabu da n'i ka turabu da i bɛna ye so dɔw de bɛ turabu kɔnɔ i y'i ka turabu da k'a ban ka kɛ so 16 ye so dɔw de bɛ turabu kɔnɔ i bɛna olu de ta o ye so jumɛn ye i y'a turabu da k'a ban i bɛna so 4nan ta
ka so durunan ta ka so wɔɔrɔnan ta ka so seeginan ta i y'a faamu so naaninan so durunan so wɔɔrɔnan so seeginan o ye turabuden naani ye i bɛna o turabuden so naaninan turabuden min bɛ yen i b'o ta so durunan turabuden min bɛ yen i b'o ta wɔɔrɔnan turabuden min bɛ yen i b'o ta seeginan turabuden min bɛ yen i b'o ta o ye turabu naani ye i bolo o turabuden naani i b'o naani de gosi ɲɔgɔn na i b'o naani de gosi ɲɔgɔn na c'est à dire que n'i ye naani gosi ɲɔgɔn na o bɛna fila d'i ma ka naani gosi ɲɔgɔn na o bɛ kɛ fila ye o bɛ kɛ fila ye turabudalaw b'a faamu o b'a faamu ok n'i ye naani gosi ɲɔgɔn na o bɛna turabuden fila d'i ma o turabuden fila in i b'o gosi ɲɔgɔn na o bɛna turabuden kelen d'i ma o turabuden kelen o de bɛ k'a fɔ i ye ni bana in ye ala bana ye ni bana in ye mɔgɔ bana ye ni bana in ye jinɛ bana ye a bɛ faamu o faamuna sisan donc turabuden e k'a dɔn k'a fɔ dabali de don n'o ye mɔgɔ bana ye ni mɔgɔ de nɔ don ni bolo nɔ de don turabuden yɛlɛmabali naani n'i y'o ye ni turabuden kelen nana bɛn o ma o de b'a yira k'a fɔ ko bana in ye mɔgɔ bana ye dabali don o turabuden yɛlɛmabali o dɔ ye jɔn ye o dɔ ye taliki ye o dɔ ye badara ali ye o dɔ ye masa solomana ye o dɔ ye musa ye ninnu ye turabuden yɛlɛmabaliw ye n'i ye so naani ninnu gosi ɲɔgɔn na a nana turabuden kelen min d'i ma n'a nana bɛn nin dɔ la kelen ma o kɔrɔ de ye ko bana in ye mɔgɔ bana de ye i y'a faamu donc bana ye ala bana ye e bɛna o dɔn cogo di turabuden naani de b'o f'i ye o ye turabuden naani jumɛn ye o ye mori sumana o b'a f'i ye ko bana ye ala bana mori sumana bayaro maliju ale ni nuhu o ye mɔgɔ naani o ye turabuden naani voilà o turabuden naani de bɛna f'i ye ko ni bana in ye ala bana ye ni i nana mori sumana ani nuhu ni i nana o ye ni turabuden kelen nana bɛn o de ma o de bɛna f'i ye ni bana in ye ala bana ye mais ni bana in sugu ma dɔn bana in fere kelen don kuma dɔw la banabaatɔ b'a f'i ye a kunkolo b'a dimi kuma dɔw la a bɛna f'i ye a kɔnɔ b'a dimi a bɛ se ka manifester yɔrɔ caman ala bana don nka bana in a ma sidɔn donc o de la i bɛna ye tuguni turabuden fila bɛ yen n'o ye maliju ani bayaro n'o turabuden kelen nana bɛn o ma a bɛ f'i ye ni bana in ye ala bana ye mais bana in a bɛ se ka furakɛ a bɛ sidɔn fana ni turabuden fila bɛ o f'i ye n'a sɔrɔla bana ni jinɛ bana don i kelen ka so naani fɔlɔ in ta depuis sanfɛ o so naani fɔlɔ in i kelen ka olu de gosi ɲɔgɔn na ni o nana turabuden kelen d'i ma turabuden saba bɛ yen o de b'a f'i ye ko ni bana in ye jinɛ bana ye o turabuden saba ye turabuden saba jumɛn ye o ye mankusi o dɔ fana ye lumarabilen o dɔ fana ye lawusinɛ o ye ni turabuden jugu ninnu donc n'i ye turabu da ni bana ye jinɛ bana ye ni turabuden saba in n'i ye nin ye o b'a yira k'a fɔ ni i kelen ka naani ninnu gosi ɲɔgɔn na n'i nana bɛn ni turabuden kelen ye o b'a yira k'a fɔ ni bana in ye jinɛ bana ye ni bana ye jinɛ bana ye wa bana in a sugu ma dɔn wa bana in a fere kelen don donc a bɛ nin f'i ye ten tɔ donc mais turabuden kelen bɛ yen nɔ ni i nana o ye o b'a yira k'a fɔ ni bana in jinɛ bana don nka bana in mɔgɔ donnen don a kɔrɔ o ye ɛnzan ye n'i nana kuma tigi ɛnzan ye i ka turabu naani fɔlɔ in gosilen ɲɔgɔn na ka na ɛnzan ye o de b'a yirala k'a fɔ ni bana ye jinɛ bana ye mais mɔgɔ fere kelen don a la i y'a faamu donc k'a dɔn jinɛ bana parce que adamaden dɔw de bɛ wuli ka taa mɔgɔ dɔ fɛ yen nɔ ka taa fɛnw d'a ma donc a ye unité a ka fɛn na donc k'a sɔrɔ bana t'ale la dɛ u bɛna fɛn minnu k'ale la sisan ni o dɔw bɛ bɔ ka bin ka mɔgɔw ka kumaw ni fɛngɛw fɔ i bɛ taa nin ko in kɛ tan i bɛ taa nin ko in kɛ tan tɔ o ye jinɛ bana dɔ de ye nka mɔgɔ de fere kelen don o la quoi o la i n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na mɔgɔ dɔ ni mɔgɔ dɔ bɛ se ka bila ɲɔgɔn na donc mɔgɔw bɛ se ka baara kɛ ka jinɛ bila a kɔ a tigi mana a bolo don fɛn o fɛn na i b'a ye a bɛ tiɲɛ a bolo
donc nin bɛɛ de bɛ se ka o lase mɔgɔ ma tan. Awɔ o fana ye jinɛ bana ye mais denw ta fitiri dafɛ bɔlen ninnu ta i b'a dɔn olu kumaw kɔni bɛ fɔ a mɛnna. Awɔ o bɛ fɔ. Voilà olu den ninnu caman bɛ se ka bange ni a bana ninnu ye. Nka dan bɛ sɔrɔ fitiridala bɔli de la den ba fɛ ka a garijigɛlen to a la ni tileganfɛ bɔli fɛ walima fɛn wɛrɛw fana bɛ se k'a lase mɔgɔ ma. I b'a dɔn denyɛrɛnin fitinin yɛrɛ de ba man ka bɔ denyɛrɛnin kɔrɔ tant que denyɛrɛnin ma wagati dɔ sɔrɔ den fitinin yɛrɛ ba man ka bɔ den kɔrɔ wagati si. Fo ka taa se k'a daminɛ wagati jumɛn na ka se jumɛn ma? K'a daminɛ den bange wagati ka taa se fo den kalo 7 ma. Kalo 7? Ba kan ka to ka hakili to den na kosɛbɛ. O de la i b'a ye ayi i m'a ye fɛn dɔw bɛ yen nɔ ni i ye den fitinin lajɛ an ka musokɔrɔbaw tun b'a kɛ ni den fitinin dalen don hali fitirida fɛ u bɛ bugurijɛ kɛ ka pilisi kɛ a ten na. Wala o fɛn ninnu olu si tɛ gansanw ye quoi. Kun de b'o la. U bɛ bugurijɛ kɛ ka pilisi kɛ a kunkolo la. Wala n'i b'a dɔn i bɛ yɔrɔ bɛ janya den na n'a dalen don sunɔgɔ la fɛn dɔ bila i bɛ muru bila a kun kɔrɔ. O bɛɛ ye k'a tanga fɛn dɔw la. Wala a bɛɛ k'a tanga i y'a faamu donc a ka ca an b'a fɔ musomisɛnninw ye u ka gɛrɛ musokɔrɔbaw la olu bɛ nin yɔrɔ ninnu dɔn kosɛbɛ kosɛbɛ. Ala ka jɛ. Donc walasa fɛn kana na se ka na den sɔrɔ i ma fɛn min sugu dɔn. Awɔ. Maintenant ni an bɔla yen sisan e y'a dɔn bana ye mɔgɔ bana ye bana ye jinɛ bana ye bana ye ala bana ye e ye o dɔn sisan nɔ donc i bɛna mun de kɛ sisan nin bɛɛ dɔnnen kɔfɛ sisan i bɛna mun de kɛ sisan i bɛna ko dɔ de kɛ. Ka fɛɛrɛ ɲini bana furakɛli la walima o tɛ de. Awɔ i bɛna fɛɛrɛ ɲini bana na. Donc i y'a faamu donc bana bɛ dɔn o cogo la. O la n ye turabuden minnu fɔ sisan i bɛna ye turabuden yɛrɛ tɔ bɛɛ bɛna to turabuden 4 de ye minnu ma an ma se minnu ma o ye turabuden 4 jumɛn ye o ye seju o ye adama ye o ye kalalaw ye o turabuden dɔ fana ye ngariya ye. Donc nin turabuden 4 nin bɛ se ka bana bɛɛ fɔ nin turabuden 4 bɛ se ka fɔ bana ye jinɛ bana ye a bɛ se ka fɔ bana ye ala bana ye a bɛ se ka fɔ bana ye mɔgɔ bana ye o ye nin turabuden 4 ka jɔyɔrɔ ye. Donc ni an bɔla yen i ye turabu da banabaatɔ ka banako la i bɛna lajɛ banabaatɔ in bana digilen don a nin na wa walima bana ma digi a nin na wa i bɛna turabu jumɛn de da n'i y'o turabu da k'a ban i bɛna so fɔlɔ de lajɛ n'i ye so fɔlɔ lajɛ i y'a sɔrɔ turabuden min bɛ yen nɔ turabuden ɲumanba don o b'a yira k'a fɔ bana in digilenba t'a nin na kamasɔrɔ turabu kɔnɔ turabuden ɲumanba b'a kɔnɔ turabuden jugumanba b'a kɔnɔ n'i ye turabuden ɲumanba sɔrɔ o b'a yira k'a fɔ bana in digilen tɛ a nin na quoi n'i ye so fɔlɔ lajɛ ka turabuden jugumanba sɔrɔ yen nɔ o b'a yira k'a fɔ bana in digilen don a nin na o mana bɔ yen i bɛna so 4nan lajɛ n'i ye so 4nan lajɛ i bɛna lajɛ bana in bɛ kɛnɛya wa walima bana in tɛ kɛnɛya wa n'i ye turabuden jugumanba sɔrɔ yen nɔ o b'a fɔ bana in kɛnɛya man di dɛ n'i ye turabuden ɲuman sɔrɔ yen nɔ o b'a yira k'a fɔ bana in bɛna kɛnɛya i y'a faamu ni an bɔla yen nɔ an bɛna so 7nan de lajɛ so 7nan de bɛ a yira k'a fɔ fura min bɛ ka kɛ banabaatɔ la donc n'i ye so 7nan lajɛ i ye turabuden ɲuman sɔrɔ yen nɔ o b'a yira k'a fɔ bana min bɛ ka kɛ fura min bɛ ka kɛ furakɛlikɛla in na fura in bɛna ɲɛ a ma a bɛ se k'a fɔ fana n'a tɛ ka ɲɛ a bɛ se ka kuma o fana kan ni i ye turabuden jugu sɔrɔ o so kɔnɔ a b'a fɔ fura min bɛ ka kɛ banabaatɔ la fura in man ɲi a kan ka se ka fura falen n'i bɔla yen nɔ i bɛna so 10nan kɔnɔ o de bɛ furakɛli kɛbaga de fɔ sisan mɔgɔ min yɛrɛ bɛ ka bana in furakɛ i nana so 10nan kɔnɔ i ye turabuden ɲuman sɔrɔ so 10nan kɔnɔ a fɔ furakɛlikɛla min bɛ ka fura in furakɛ furakɛlikɛla in a fanga bɛna se mais n'o y'a sɔrɔ turabuden juguman de b'o so in kɔnɔ so 10nan kɔnɔ furakɛlikɛla min bɛ ka bana in furakɛ n'an ma banabaatɔ furakɛlikɛla wɛrɛ ɲini furakɛlikɛla in fanga tɛ se kamasɔrɔ furakɛlikɛla in yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka banabaatɔ in ka bana tɔ juguya awɔ n'an bɔla yen nɔ an bɛna so 16nan kɔnɔ so 16nan kɔnɔ n'i nana sɔrɔ turabuden ɲuman bɛ yen nɔ o b'a yira k'a fɔ banabaatɔ in bana min b'a la bana in bɛna a tɔɔrɔ k'a degun a tɛ sa
K'a n'i ma tɔɔrɔ. Mais n'i ye turabuden jugu sɔrɔ o so 12nan in kɔnɔ, o b'a yira k'a fɔ n'aw ma jija banabaatɔ in a bɛ to o bana in bɛ taa n'a ye dɛ, f'a ka jija. I y'a faamu? Donc o ye so 12nan kuma ye. E ye nin bɛɛ dɔn sisan, banabaatɔ bɛ to bana na wa a bɛ bɔ e bɛna mun de kɛ sisan nɔ? I bɛna a lajɛ de sisan nɔ, i bɛna yiri de ɲini bana na. Sani i ka yiri yɛrɛ ɲini bana na tuguni, i b'a lajɛ bana min bɛ banabaatɔ la, bana in bɛ k'a sata ye wa, walima bana in tɛ k'a sata ye wa, i bɛna taamasiyɛn da, i bɛna o de lajɛ. Yani yiri ka bɔ. Yani yiri ka bɔ fɔlɔ. Donc i bɛna o taamasiyɛn, i bɛna o turabu da cogo di? I b'o o ŋaniya siri k'o turabu da. N'i y'o turabu da, so dɔw de bɛ yen nɔ, i bɛna olu de tɔmɔ sisan. O ye so jumɛn ye? O ye so fɔlɔ. I y'o turabu da ka ban, i bɛna so fɔlɔ, turabuden min bɛ yen, i b'o ta. So 6nan, turabuden min bɛ yen, i b'o ta. So 8nan, turabuden min bɛ yen, i b'o ta. So 12nan, turabuden min bɛ yen, i b'o ta. Maintenant n'i y'o ta, o ye turabu 4 ye i bolo. O turabu 4, i bɛ tila ka segin k'o 4 de wolo tuguni k'o kɛ turabu so 16 ye. Awɔ. O turabu so 16 in, i bɛna so 3 de lajɛ o la sisan. O ye so 3 jɔn ye? O ye ɛnzan ka so ye. O ye mankusi ka so ye. O ye nuhun ka so ye. Donc i bɛna nin so 3 ninnu de lajɛ. N'i ye nin so 3 ninnu lajɛ, n'i ye turabuden juguman ba 4 n'i y'o ye nin so ninnu kɔnɔ, i n'a fɔ lumara, mankusi, lawusinɛ, ale ni nuhun. Donc lumara, mankusi, lawusinɛ. Donc n'i ye o turabu juguman ba ninnu ye, ale ni ɛnzan kɛ, n'i y'o juguman ba ninnu ye nin so ninnu dɔ la kelen kɔnɔ, o b'a yira k'a fɔ banabaatɔ in a ka bana a bɔ man di a la. A bɔ man di a la. Nin ye turabu so 3 ye. N'i ye nin turabuden juguman ba ninnu ye nin so 3 ninnu kɔnɔ, o b'a yira k'a fɔ n'aw ma jija banabaatɔ in a bɛ sa, a bɛ to a la. Mais n'i y'a 3 de ɲɔgɔn fɛ, ou bien k'a bɛɛ kelen na y'a la? N'i ye so 3 de don, n'i y'a ye so 3 min fɔla, n'i y'a ye so kelen kɔnɔ, ka na turabuden juguman ba in kelen so kelen wɛrɛ kɔnɔ, ka tila ka n'a ye kelen wɛrɛ kɔnɔ tuguni. Donc o de tɛ ɲuman yɛrɛ. O de tɛ ɲuman ye. Mais turabuden juguman ninnu i bɛ se k'a 2 ye, a tɛ kɛ so 3 ninnu bɛɛ kɔnɔ. A bɛna sigi so 2 dɔrɔn de kɔnɔ. N ye so 3 minnu f'i ye. Donc i n'a fɔ n'i y'a ye mankusi ka so, walima ni i nan'a ye nuhun ka so. O ye n'i y'a ye o 2 dɔrɔn kɔnɔ, o b'a yira k'a fɔ bana in b'a sɛgɛn. Bana in b'a sɛgɛn wa bana in f'a nin bɛ degun, f'a bɛ fiɲɛ bila a la. Mais n'i nana turabuden kelen, juguman kelen nin so 3 ninnu dɔ la kelen kɔnɔ, o b'a yira k'a fɔ bana in b'a degun, bana in b'a tɔɔrɔ. A bɛ bɔ a la. Donc e bɛna mun de kɛ sisan? E bɛna yiri de ɲini bana na sisan. Yiri bɛ ɲini bana na cogo di? I bɛna suya dɔ de kɛ, i bɛna yiri de ɲini bana na. I y'o ŋaniya siri, i y'o da, n bɛna yiri ɲini karisa ka bana in na. I y'a turabu da. E bɛna so jumɛn ta? I bɛ so 4nan ta. N'i ye so 4nan ta, i bɛ so 6nan ta. N'i ye so 6nan ta, i bɛ so 8nan ta. N'i ye so 8nan ta, i bɛ so 12nan ta. O ye turabuden 4 ye. O turabuden 4, i b'o 4 gosi ɲɔgɔn na, o bɛna turabuden 2 d'i ma. O turabuden 2 in, i b'o fana gosi ɲɔgɔn na, o bɛna turabuden 1 d'i ma. O turabuden 1, i b'i ka turabu dalen lajɛ. N'i ye o turabuden 1 ye i ka turabu dalen na, o kɔrɔ b'a yira i bɛna fura min kɛ bana in na, fura in bɛ se. O kɔrɔ b'a yira n'i mana o turabu dalen ye i ka turabu so 16 kɔnɔ, o kɔrɔ b'a yira i bɛna fura min ɲini bana in na, o fura tɛ se. Mais n'i y'a ye, o ka nɔgɔn, o de ka ɲi. N'i y'a ye, i bɛna mun de kɛ? I b'o turabuden, i b'o sɛbɛn a adadu la, i b'o turabuden yiri ɲini ka k'a la, i b'o turabuden nasi ɲini, i b'o turabuden ala tɔgɔ ɲini, i b'o turabuden mɛlɛkɛ tɔgɔ ɲini, i b'a a bɛɛ nasi bɔ, i b'a kɛ yiri in na, i b'a di banabaatɔ ma.
I y'a faamu? O faamuna. Donc halisa an bɛ turabu kɔnɔna na. Awɔ. I ye nin yiri in bɔ sisan nɔ ka bana, o y'a sɔrɔ i ye bana qualité dɔn dɛ. Ka bana qualité dɔn turabu kɔnɔ o bɛ dɔn cogo di? Awɔ. Bana yɛrɛ qualité k'a dɔn turabu kɔnɔ o bɛ dɔn cogo di? So fɔlɔ ni so wɔɔrɔnan. Awɔ. N'i ye so fɔlɔ ta i b'a ni so wɔɔrɔnan i b'olu gosi ɲɔgɔn na. N'i y'olu gosi ɲɔgɔn na o bɛna turabuden kelen d'i ma. O turabuden kelen de bɛ ka bana qualité fɔ sisan. Awɔ. O de bɛ k'a fɔ ni bana in, ni yɔrɔ in de bɛ banabaatɔ tɔɔrɔ. N'i ye so fɔlɔ ni so wɔɔrɔnan gosi ɲɔgɔn na. Awɔ. Bon maintenant an bɛna se labo kɔnɔna de ma sisan nɔ. An bɛna don labo de kɔnɔ, turabu labo kɔnɔna na. Awɔ. Donc e ye ni turabu in da. E nana ye k'a fɔ nin yɔrɔ in de b'a tɔɔrɔ. I b'a dɔn cogo di ko nin yɔrɔ in b'a tɔɔrɔ? Turabuden kelen de bɛ yen nɔ. N'i y'ale turabuden ci dɔrɔn i ɲɛ bɛ mɔgɔ jɔlen na. Hali tubabu b'u ka analyse kɛ k'a dan fɛn dɔ de ma. Awɔ, siga t'o la. I bɛna ɛnzan de ta. I ye ɛnzan ta, o ɛnzan ni turabuden i kelen ka so fɔlɔ ni so wɔɔrɔnan gosi ɲɔgɔn na. O bɛna turabuden min d'i ma i b'o ni ɛnzan de comparer. A tɛ wolo dɛ, a tɛ gosi fana dɛ ɲɔgɔn na dɛ. Mais i b'u comparer ɲɔgɔn na de. N'u ye ɲɔgɔn jɛ yɔrɔ min na, o b'a yira k'a fɔ bana in source bɛ yen yɔrɔ de la. Ni o turabuden ni ɛnzan ye ɲɔgɔn jɛ kunkolo la, o b'a yira k'a fɔ bana in source bɛ kunkolo la. N'u ye ɲɔgɔn jɛ disi la, o b'a yira k'a fɔ bana in source bɛ disi de la. N'u ye ɲɔgɔn jɛ kɔnɔbara la, o de bɛna f'i ye ko bana in source bɛ kɔnɔ de la. N'u ye ɲɔgɔn jɛ sen na, o b'a yira k'a fɔ bana in source bɛ sen de la. Donc bakuruba fɔla dɔrɔn n'u ye ɲɔgɔn jɛ côté min na dɔrɔn, côté min na gɛlɛya bɛ yɔrɔ la. Mais n'u o bɛɛ nana kɛ kelen ye, o b'a yira k'a fɔ bana in b'o tigi ka adamadenya yɛrɛ de la. N'a bɛɛ bɛna niveau kelen ma. Bana in b'o tigi yɛrɛ ka adamadenya de la, o furakɛ man di, o bɛ taa o bɛ segin, o bɛ taa o bɛ segin, mais a b'a ka adamadenya kɛ n'a ye. Mais n'u ye ɲɔgɔn jɛ côté min na sisan, bana in source bi o côté de la. I y'a faamu? N y'a faamu. Donc e y'a dɔn sisan bana source bi yɔrɔ min na fana, e bɛna mun de kɛ sisan nɔ? I bɛna essayer ka bana détruire. O bɛ détruire cogo di? Ni e kelen ka so fɔlɔ ni so wɔɔrɔnan gosi ɲɔgɔn na, o ye turabuden min d'i ma dɛ. I bɛna mangusi ta. Mangusi ye so seekinan ye. 8e maison i bɛna mangusi de la sisan. Mangusi bɛ turabu kɔnɔ, i b'o turabuden ni mangusi gosi ɲɔgɔn na. Mangusi tɛ turabu kɔnɔ, i b'o ni mangusi gosi ɲɔgɔn na. I y'a faamu? Donc o turabuden n'i y'o ni mangusi fara ɲɔgɔn kan k'o wolo, o bɛna turabuden kelen d'i ma. O turabuden kelen parce que i bɛna mun de kɛ sisan, i bɛ fɛ mangusi de ye bana kɔfɛla ye. Mangusi de bɛ kɔfɛla fɔ. I bɛna bana in de bɔ yen nɔ k'a bila ka taa kɔfɛ, k'a bila ka taa diɲɛ fɛ. Nin yɔrɔ in de la i b'i a mɛn ka bana yɛlɛma yiri la, ka bana yɛlɛma saga la, ka bana yɛlɛma fiɲɛ fɛ. Nin yɔrɔ in de la i bɛna nin yɔrɔ in mɛn quoi. I y'a faamu? Awɔ, n y'a faamu. Donc i bɛna o turabuden, o nana turabuden min d'i ma, i y'a ni mangusi gosi ɲɔgɔn na, o bɛna turabuden min d'i ma, i b'o turabuden, i mana turabuden min sɔrɔ yen nɔ, i b'o détruire. O kan ka détruire cogoya min na, n'i t'o dɔn i bɛ taa turabu kalan. O y'a dɔnbagaw ka ko ye. Voilà, i b'o détruire. N'i y'o détruire sisan nɔ, e bɛ fɛ k'a dɔn bana yɛrɛ bana donna don jumɛn, bana bɛ ban ka bɛn ni don jumɛn, e bɛ fɛ k'o dɔn sisan nɔ, e bɛna mun de kɛ? Halisa i b'o dɔn, i ye i ka turabu mun da, c'est à dire i bɛ turabu da quoi. N'i ye turabu da, so 4 de bɛ yen, i bɛna o fana de tɔmɔ. O so 4 jumɛn ye? So fɔlɔ i b'o turabu, i bɛ taa yen nɔ turabuden min bɛ yen i b'o ta. So 4nan i bɛ taa yen turabuden min bɛ yen i b'o ta. So 7nan turabuden min bɛ yen i b'o ta. So 10nan turabuden min bɛ yen i b'o ta. O bɛ bɛn turabuden 4 ma. O turabuden 4 i b'o 4 gosi ɲɔgɔn na. O bɛna turabuden 2 d'i ma. N'i y'o 2 gosi ɲɔgɔn na, o bɛna turabuden 1 di i ma. O turabuden 1 o de bɛna a f'i ye bana donna nin don cogoya in de la, wa bana in bɛ ka bɔ. I b'a dɔn cogo di? O turabuden i b'a dɔn cogo di? Misali la n'i ye o turabu, n'i y'o da sisan nɔ, o mana maliju di i ma. Maliju ye rentrant de ye. Maliju bɛ fɛn nali de ko fɔ. O b'a fɔ de ko bana in
bana in b'i ka don quoi bana in b'i ka nadi a b'a yira k'a fɔ bana in kun b'a la o nɔgɔyala mais o bana kelen de bɛ ka tila ka na bana kɔrɔ min kun b'a la dɛ o bana kelen de bɛ ka na n'a ye maliju fɔ i y'a faamu donc e bɛna mun de kɛ sisan tamasiyɛn kɔnɔna na i bɛna choix de bɔ turabu kɔnɔna na sisan nɔ o choix bɛ bɔ cogo di o de la n k'a bɛna mɔgɔ caman nafa bi bi baro a bɛna mɔgɔ caman nafa voilà o de la ne tɛ sɔn turabu kuma parce que ne ka turabu kuma i bɛ kalan de quoi san 2 i b'a kɛ karamɔgɔ bolo i tɛ fɛn min sɔrɔ i b'o de sɔrɔ ni ne ko ne bɛ i kalan turabu la walima dolo i bɛna ye bɛɛ tɛ se k'a sara quoi bɛɛ tɛ se k'a sara donc o de la a gafe n ɲinana ka na ni n ka gafe ye n'o tɛ n ye dolo dictionnaire n y'o sɛbɛn mais yanni n ka don kuma kɔnɔ an ka nin partie in ban fɔlɔ donc turabuden kelen n'o nana bɛn maliju ma o de bɛ bana donni fɔ mais ni a nana bɛn lawusina ma o bɛ bana bɔli fɔ mais misali la a nana bɛn maliju ma a bɛ bana donni fɔ a b'a fɔ ko bana min bɔla yen nɔ o bana kelen de bɛ ka segin ka na mais ani fanga de bɛ ka na o bana in e bɛna o yɛlɛma cogo di o de la n ko i bɛna choix de kɛ o yɔrɔ la donc turabuden min ye rentrant ye i bɛ na turabu kɔnɔna na i bɛ turabuden kɛ sortant de ni turabuden kɛla sortant ye i bɛ bana in bɔ turabuden bɛ kɛ sortant ye cogo di maliju de y'a kuma fɔ i bɛ maliju sɛbɛn turabuden lawusinɛ ka sortant na lawusinɛ ka bɔli hakɛ la quoi donc turabuden min bɛ bɔli ko fɔ lawusinɛ o nana bɛn i bɛ maliju ta i b'a sɛbɛn 1112 i bɛ maliju de sɛbɛn o la n'i ye maliju sɛbɛn o la lawusinɛ de b'i bolo sisan i bɛ lawusinɛ minɛnw de ɲini ka k'o la n'i ye lawusinɛ minɛnw ɲini ka k'o la i bɛ banabaatɔ bɛ to k'o utiliser donc bana in bɛ taa bana in tɛna bilen dɛ bana in bɛ segin de bana in bɛ dan sira la quoi i y'a faamu donc o y'a ye ka choix bɔ laturu kɔnɔna na donc misali min tun b'an bolo ka se ka fitinin min tun b'an bolo bana ta yɔrɔ fanfɛla la a ka ca quoi a ka ca don nataw kɔnɔna na an bɛna kuma fɛn caman kan mɔgɔw bɛna se ka faamuya sɔrɔ dolo kɔnɔ ale ni laturu kɔnɔ n'ala ma basi kɛ n'ala ka jɛ professeur i ce i ka nin jaabi ninnu na ɲininkali sabanan o ye de yalima ni mɔgɔ min tagara a ka dolo lajɛ dolo karamɔgɔ dɔ fɛ yen sisan a ka lajɛli la n'i bɔra o fɛ ka tila ka taa mɔgɔ filanan wɛrɛ fɛ yen nɔ tuguni nin kelen na est ce que a bɛɛ jaabi bɛ kɛ kelen wa bon o yɔrɔ in na a jaabiw bɛ se ka ɲɔgɔn jɛ parce que mɔgɔ bɛɛ n'i ka baara kɛ cogoya de don bɛɛ n'i ka baara kɛ cogoya don mais ne kɔni bɛ se ka min fɔ Mali kɔni kɔnɔ ne ni maa si ta tɛ kelen ye parce que i tɛna ne ka dolo ka sigi ka i n'a fɔ ka kuma dɔ fɔ i ye non audio de bɛ dilan a kama i b'a lamɛn parce que ne y'o de fɔ sisan nɔ n ko fɛn min bɛ yen nɔ n ko n'a interprétation ka gɛlɛn baarakɛminɛnw de bɛ dolo ko in na i y'a faamu dolo tɛ k'a fɔ i ye bele ye surasiya ka di i la donc i ye bele ye i kan ka teliya baara non i b'a lajɛ de 1 à 1 i bɛ don n'i ka carte du ciel lajɛ la a y'a sɔrɔ dolo min bɛ e ka marisi i bɛ taa sɔrɔ o bɛ fan dɔ fɛ bele bɛ fan dɔ fɛ capricorne bɛ fɛngɛ Mars bɛ fan dɔ fɛ Mercure bɛ fan dɔ fɛ Jupiter bɛ fan dɔ fɛ Lune bɛ fan dɔ fɛ donc olu i b'olu de ta k'olu interpréter o de y'a ka adamadenya ye olu nana sigi fan min fɛ olu bɛ se ka sigi so ɲuman kɔnɔ olu bɛ se ka sigi so jugu kɔnɔ olu bɛ se ka sigi so kɔnɔ so min bɛ a fɔ n terikɛ i bɛna nin wasaba in sɔrɔ ka bɛn nin wagati ma o de b'a fɔ ye i k'i kɔlɔsi nin bana in na yanni a wagati cɛ nin ko in ɲɛɲini bon ne bɛ kuma de n'i y'a lamɛn o de la mɔgɔ caman y'a fɔ i bɛ se ka kuma ninnu la i b'a fɔ kuma ninnu ma diya i ye mais tiɲɛ t'a kɔnɔ ne ka fɛngɛ kɔnɔna na yan sisan mɔgɔ hakɛ min kelen don k'a fɔ ko ne b'olu dɔn ne n'olu bɛ yaala ɲɔgɔn fɛ dan t'a la ne t'o dɔn mais tamasiyɛn ka cogoya de ye e ka kibaruya fɔ wa o fana kuma tɛ se ka kɛ dakuruɲɛ kelen hali 20 minutes ni o y'i ka kibaruya ye ka o kɛ k'o d'i ma contenu t'o kɔnɔ adamadenya ɲɛfɔli tɛ se ka fɔ ka dan miniti 10 miniti 20 i m'a faamu compte foyi de t'o kɔnɔ i tɛ se ka compter fɛn sɛbɛlaman kan o kɔnɔna na soit o de la n bɛ k'a f'i ye n ko ne ni mɔgɔ si ta tɛ kelen ye i y'a faamu donc carte du ciel de bɛ lajɛ
an mago bɛ se wagati minnu ma dati minnu ma i ka kibaruya kɔnɔna na an b'olu de minɛ i bolo olu de bɛna bɔ ni e ka kibaruyaw ye an bɛ don a bɛɛ kɔnɔ ka taa an bɛ don a bɛɛ kɔnɔ ka taa wa n'i y'a lamɛn i b'a dɔn i ye fɛn dɔ lamɛn i b'a dɔn ko e ye fɛn dɔ lamɛn e yɛrɛ ta tɔ de bɛna kɛ sa i bɛna ka kuma de sɛbɛntiya ka taa n'i ye mɔgɔ ka fɛngɛ lajɛ a bɛɛ ye o témoignage de kɛ i y'a faamu donc o de la mɔgɔw bɛ pressé tuma dɔw la mɔgɔw bɛ pressé k'a fɔ ko dolo kuma ɲɛfɔli la alors que dolo kuma c'est-à-dire kana dan siɲɛw ka fɛngɛ dɔnni na dɔrɔn ka non dolo la kɔni dolo tɔ bɛ yen a kɔnɔ ka don dɛ o faamuna ɲininkali laban min bɛ fɛ sisan o de ye anw minnu tɛ dolo dɔn ladilikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin anw ma aw minnu tɛ dolo dɔn a ka ca la aw bɛɛ b'aw ka datiw dɔn donc o dati ninnu n'aw b'aw ka datiw dɔn ka ban a b'aw hakili to aw ka datiw la aw bɛna woloden minnu sɔrɔ a b'a jija k'u ka datiw ɲini kamasɔrɔ dolo kun ma lakodɔn dolo bɛ ka dɔn sisan dolo bɛ ka walankata dolo ye dɔnni ye diɲɛ dɔnniw bɛna laban dolo ma dɔnni bɛɛ source bɛ dolo kɔnɔna na diɲɛ dɔnniw bɛna dɔnni min bɛna baara kɛ yɛrɛ kosɛbɛ diɲɛ laban wagatiw kɔnɔna na an ka wagatiw kɔnɔna na ka taa dolo b'a la i y'a faamu o kɔrɔla la ni mɔgɔ min t'i bange datiw dɔn gɛlɛya bɛ parce que don dɔ i b'i tɛgɛ kɛ nka firifiri i y'a faamu voilà i ni ce i ka o kɔrɔfɔ la o kɔfɛ ɲɔni an ka jɛmukan in kuncɛ fo ma yɛrɛ sera wagati la ka ban foli jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin bɛɛ ma kumakan min b'i bolo ka ɲɛsin an lamɛnbaga ni an lajɛbagaw ma i k'o lasi ɲɔni an ka kuncɛ foli ani tanuni n b'o di bɛɛ lajɛlen ma tuguni mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ n suit n'u bɛ n wele u bɛ n fo mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'i ye u ka kibaruyaw lajɛ n'u ye témoignages kɛ ka se k'a yira mɔgɔw la ne ka baara bɛɛ bɛnnen tɛ dolo baara ma n y'o de fɔ baara wɛrɛ bɛ ne na i y'a faamu donc ne ka dolo koɲɛ ninnu olu ye sufɛla fanw de ye sufɛ ne yɛrɛ ti da donc dolo koɲɛ ninnu bɛ ɲɛnabɔ sufɛ ani journée kɔnɔ ni ye temps fitinin minnu sɔrɔ donc o de la mɔgɔ numéro kelen min bɛ ne bolo kabi wagati jumɛn ne k'a fɔ ko nin ye n ka nin numéro dɔ ye n'i m'an sɔrɔ nin na kalanden tɛ ne bolo parce que ne ka temps tɛ n permettre ne ka mɔgɔ kalan pour le moment i y'a faamu mais n ye dolo dictionnaire dɔ de sɛbɛn n yɛrɛ ye n sigi k'a sɛbɛn n ye min kala plus d'une année et quelque n yɛrɛ de ye n sigi k'a sɛbɛn i mago tɛ kumakan foyi la dolo kɔnɔna na mot foyi la k'i mago bɛ s'a ma dolo kɔnɔ min t'a kɔnɔ a dictionnaire in kɔnɔna na ne yɛrɛ de y'a sɛbɛn a tɛ sugula k'a feere wa a tɛna di mɔgɔ ma dɛ hali n'i ye miliyɔn di a tɛ feere pour le moment n bɛ se ka n bɛ o de fɔ a tɛna feere n y'o document livre n y'a sɛbɛn brochure don n yɛrɛ de y'a sɛbɛn k'an sigi k'a sɛbɛn a livre in a document in ni mɔgɔ i y'a sɔrɔ k'a fɔ k'i y'a sɔrɔ i ni mɔgɔ tɛ se ka sigi k'a fɔ k'a bɛ kuma dolo kan non i mana fɔ k'a bila yɔrɔ mo de don donc mot foyi t'a kɔnɔ dolo kɔnɔna na k'i mago se min ma ko défininen t'a kɔnɔ parce que i bɛ taa sanfɛ de fɔlɔ ka sɔrɔ ka jigin duguma document baden bi ne kunkolo kɔnɔ dolo turabu yɛrɛ sira fɛ minnu bɛ yen nɔ ni a ka di n ye k'a sɛbɛn k'a bɔ ɲɛmɔgɔ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la n'i ko i bɛ livre fɛngɛ bi bi in na a ko ɲɛ ka ca don yɔrɔ n'a bɔ yɔrɔ ka ca mɔgɔ caman y'a fɔ n ye n'i ye livre dilan mɔgɔ b'a kopiw kɛ fan fɛ i yɛrɛ tɛ wari sɔrɔ a la non ka fɛn dɔ de kɛ ka maliyɛnw nafa ka fɛn dɔ kɛ ka farafinna nafa an b'a kɛ o de kama i y'a faamu wari ko yɔrɔ tɛ donc mais pour que i yɛrɛ ka livre yɛrɛ fana sɛbɛn a don yɔrɔ n'a bɔ yɔrɔ ka ca o de la document baden kɔni b'an kunkolo kɔnɔ mais don nataw kɔnɔna na an bɛna document ninnu labɔ dɔɔni donc o de ye kuma laban ye ka se ka o f'i ye ni jamukan in kɛnɛ kan sinon ala kana nin k'an ka kuma laban ye fɔlɔ ni jamukan in kɛnɛ kan n'ala sɔnna don nataw kɔnɔna na komi i yɛrɛ y'a fɔ n ye i y'a fɔ n ye ka dɛsɛ an ka to ka plateau sigi ninnu n'a ɲɔgɔnnaw n bɛna to ka n'i ka wele jaabi mɔgɔ bɛna bɔ fɛn caman kalama n ka foli bɛ n kanubaga bɛɛ lajɛlen minnu bɛ n suit n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye n ka foli bɛ e yɛrɛ ye Salimata n ka foli bɛ Mifa Production mɔgɔ minnu b'an suit Mifa Production kan Ondu TV kan minnu b'an suit olu kan n ka foli bɛ u bɛɛ lajɛlen ye. Merci. Ayiwa an kun bɛ jɛmukan min kɛnɛ kan n'o ye dolo ye nin de bɛ dansigi an ka bi jɛmukan na Professeur Eric Jackie an b'i yɛrɛ fo kosɛbɛ k'an ka wele jaabi sanga ni a wagati bɛɛ lajɛlen la n'an mago ser'i ma dɔrɔn
i b'an ka welew ka a jaabi i ni ce ka tila ka foli lase Mifa Production ani Ondo Télé u lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma ani ni jɛmukan yɛrɛ u lajɛbagaw olu fɛnɛ ma ka foli balase an ka dibila baarakɛbagaw ma aw garijɛgɛ sera ka kɛ fɛn min ye Professeur Ousmane Éric Jakite fɛ o kɛra nin ni Ala ka jɛ doni a nataw la an bɛna kuma sin wɛrɛw kan aw ni ce aw ka tulomajɔ la a k'an bɛn u la sanga wagati wɛrɛ ni Ala ka jɛ